كأنهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ambe ala tanu ka barkada masami nyafo anye akakuma kan sanuman kono ka fo ala kiraba a ci kunte foye fo ka ke hinay ka nyesin dien ana kono fem bela jelema ambe salaka ana sumo bela jele ani mawo ma de yutu nyonya fo ka ta jodon se ala kanin au be o jema kulu sanuman fe bi wajulu keneka niye anye segu ka be avril kalo aletle muga ani wolonvlama samba fla ani muga ani nani o min bena segu mauluduma Jamiatul Ansardin bolo faraba min be segu ni ladaye sango san ube ni kene sanuman bayin sigi ka wele bla an fana karamgo ani anga Maliho Conseil Islamique nyemgo bama ale min ye segu kai akana kene nyenemaya uye ala sonama ka kayni nyinantai maw bora fam bela jelin fe segu ana lamini fokata se anga jamana krefe dugu chama mu bora kana beni ni bara sanuman bayin yani karamgo ka kene lasro an karamɔgɔlakaw bɔra ka laseliw kɛ ni ala ye sini kɛnɛya di sigida wɛrɛ ana o lase aw ma. karamɔgɔ kɛlen kɔ ka kɛnɛ sɔrɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya mun na a kɛra nisɔndiya koba ye min ni i b'a dɔn k'a fɔ kanubaw olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan. o hukumu kelen kɔnɔ karamɔgɔ ye foliw kɛ fɔ ka taa a sɛnsɛn k'a bila a sigiyɔrɔ la. a sigilen kɔ tumana min na kuma sɔrɔla ka di kumakɛlaw ma, nka nin sigida in na kɛrɛnkɛrɛnyala ni ala sɔnna ma an bɛna min yira aw la o de ye karamɔgɔ ye laseli min kɛ. kumakɛlaw ka kuma ani karamɔgɔw ye laseli mun kɛ sigida wɛrɛ an n'a yira aw la. o la an fana karamɔgɔ an'an ka Maliho Conseil Islamique ɲɛmɔgɔba a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara segu mawuludu kɛnɛ kan a ye laseli min kɛ. an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى أسلموا أمي فلوك على فو كعلى بركة كعلى ولي موندو نمر يا مسلم على كرابيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. سليم أمي صلي أصود لسان مونكا أمي صلي أكسب مونكا الله أكبر نمر يا أمانغ فلينيسي سبوكا بيما بيلمنا أمانغ فلينيسي مغو مغو يمورا يورو نم كنا سيكويا نسكينا أمانغ فليبي أبي بيلمنا وكوفي نم أمانغ فاما منو بيا كادامنا غوفرنر لا كجين فوت غوما نم أني أنا مشو لمر أني أنا دكتيو أنا أنا يمكلا يمو نم أني أنا سلامة تون فم سيبويا أنا فولي أبي لمن أجرا أنا فولي سيبو فاسو بابي فم دينه نو توتك كبارك ni ambolu de kabara labi nam anga foli buye ilamle aminu nyanko ala ka hinana amba ina ala fa ala ka yafuma amen amen ala ku daro nema amen ala ka sayan ku ma lafiya amen amen ambe seguya no le 27 mois 2024 Allah akbar odo ni mawludu no eseuka kwa mawludu nam befeka fo mboye ninde mawludu Allah akbar mawludu yara kera abana Allah akbar idra
mɔgɔ minnu kumana olu ka kuma minnu lasera jama min dala jɛra an ka ɲɔgɔn ye an ka nisɔndiya ni ɲɔgɔn ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni yɛrɛ de ye mawuludu ye mawuludu ye nin de ye parce que mawuludutigi n'o ye El Mustafa ye a mana ni foyi ye diɲɛ ka lafiya diɲɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ o de la katibu dɔ bɛ yen écrivain dɔ bɛ yen Bernard Shaw ale y'a fɔ alakira Mahamudula sallallahu alaihi wa sallam mais Georges Bernard Shaw ye kafiri de don bon parce que an b'a fɔ ten an b'a ni mɔgɔ min tɛ silamɛ an b'a fɔ ye kafiri n'a sɔrɔ a bɛ faamu ale dalen tɛ ala yɛrɛ la k'a fɔ ala bɛ yen u ka dɔɔnin bɔ nin na dɛ jɔnni bɛ yen a bɛ faamu wa ale tɛ silamɛ ye olu dalen tɛ hali ala bɛ yen mais olu bɛ baara kɛ de fil waaqi tiɲɛ yɛrɛ hakika min bɛ yen e ni ne ɲɛ bɛ min na olu bɛ baara k'o de kan mais e ko min bɛ dogo la ani min bɛ dibi la o ye danamɔgɔw niyɔrɔ ye mais olu minnu ko ka ko ɲɛɲini olu mago t'o la mun n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn ala bɛ yen o t'olu ka sira dɔ ye mais a y'a sɛbɛn a ka sɛbɛnni na a ko ale ye diɲɛ kɔnɔ minnu ka civilisation yɛlɛnna ka mɔgɔw dan minnu ka kodɔn yɛlɛnna ka mɔgɔw dan ko ale ye jamana 50 ni kɔ diɲɛ yɔrɔba 50 ni kɔ u ma kɛ kuma kelenw na dɔ bɛ se ka kɛ kabini san 100 dɔ bɛ se ka kɛ san 200 dɔ bɛ se ka kɛ san 300 c'est-à-dire jamanaw ka civilisation minnu ye mɔgɔw dan minnu yɛlɛnna ko ale ye jamana 50 ni kɔ de jate komi a ka sɛgɛsɛgɛli n'a ka cɛsiri kɔnɔ a y'a sɔrɔ u ma mɔgɔw da ni foyi ye jogo komi jogo tiɲɛna fɛn o fɛn fɛ yen ko a bɛɛ binna nin ye kafiri kumakan de ye mais a ko silamɛw ka kira ye min fɔ ko ni baara kun kɛra n'o ye ko problème fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ko a bɛɛ bɛ résolue waati jumɛn kɔnɔ i nana kafetigi yɔrɔ la ko kafe dɔ kɛ n kun k'i sigi dɔrɔn yanni ka tila kafe minni na ko diɲɛ gɛlɛya bɛɛ bi ban mais o ko nin ye kuma jumɛn ye a ko wulibali don dɛ a ko silamɛw ka kira ko cogo di a ko silamɛw ka kira y'a fɔ u ka kuranɛ kɔnɔ inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ala m'an bila foyi la bil adli an ka kɛ laadiriw ye wal ihsan an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma a ko balawu jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ u k'a fɔ ni laadiri ntanya tɛ laadiriya ma sabati o de balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ wal ihsan ne ka hinɛ maa wɛrɛ la min tɛ n den ye muso tɛ n balima tɛ sinji tɛ k'a ye a bɛ dekun kɔnɔ ka hinɛ na ka ɲumanya k'a ye ko n'o kun kɛra diɲɛ ti se yan yɔrɔ ma ko bɛɛ bɛ lafiya nin ye kafiri kumakan de ye anw ka kuranɛ Mahamudula la n'an ka kira a ye tiɲɛ fɔ mais an bɛ nin de fɔ an karamɔgɔw ye don o don karamɔgɔ min bɛ kisi lahara a ka dɔgɔ dulɔkibɔ kɔni b'an kan na
kɔlɔsiw b'an bolo kɔlɔsiw b'an bolo dɛ siga foyi t'an da suraka kan kɔ Allahu akbar parce que o de kɛra dɔnnikan ye ko arabu ka kan walikan de kɛra dɔnnikan ye Allahu akbar y a pas de problème Allahu akbar mais karamɔgɔw bɛ kisi min bɛ kisi u ka dɔgɔ ne ka kuma tɛ dɛ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ni anw ye lakalilikɛlaw de ne ka ko fiɲɛ ye min ye anw ma kalan mais an ye min kɔni dɔn n'i ye dɔrɔmɛ fara dɔrɔmɛ kan anw fɛ yan o ye fila kɔni ye n'i danna ye a bɛ ɲɛ siga t'o la i ye min dɔn dan ye kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ne ka kuma tɛ anw ye lakalikɛlaw ye kira ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo a ka misiri ninnu jɔcogo ka ɲɛ ka tɛmɛ kisira ni kayisara faamasow ka palɛw kan ko a ka misiriw bɛna pari u bɛna ɲɛ kojugu ko a selibaga bɛna caya misiriw bɛna fa mɔgɔw bɛna caya misiri kɔnɔ komi ale kira kalenna ala la min y'a kɛ kira ye ko i bi jama in bɛɛ lajɛ i t'i cɛ kelen sɔrɔ a la i t'i muso kelen sɔrɔ a la min bɛ siran ala ɲɛ anw ye lakalilikɛlaw yan kuma ka di kojugu karamɔgɔw tulo b'a la a kira ka kuma bɛ yɛlɛma wa o ti yɛlɛma a y'a fɔ ka d'a kan dɛ a ko kuma karamɔgɔw k'olu de ka ko ala ye ka tɛmɛ a ka dafɛ tile bi jɔ fɛn o fɛn kan ko kuma karamɔgɔw de ka ko ala ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan an karamɔgɔw misiri fara fan bɛɛ kuma ɲɛna o a ye bɛɛ wele ko an ka seli ko kira ko n'an ma seli ko an tɛ silamɛ ye kuma in faamuna misiri kɔni jɔra ko ni maa min ye misiri jɔ ala ye ko hali ni kɔnɔɲa ɲɔgɔnnanin don ko ala bɛ alijinɛ sobaw jɔ ye o lamɛnna misiriw jɔra o misiri bɛna caya an ka so ye an karamɔgɔw misiri fara mɔgɔw nana kɔnɔ selilaw bɛ yen an karamɔgɔw aw ni ala cɛ fɛn dɔ ti seli tiɲɛ mais n'a ye mɔgɔw wele ko a ye seli aw dun b'a fɔ mɔgɔw ye ko nin bɛ seli tiɲɛ a bɛ taa mun fɔ ala ye a ye kunfin janfa oui kunfin janfara kunfin janfara kunfin janfara Aïdara y'a fɔ ne y'o de fɔ Aïdara t'a fɔ dɛ Aïdara b'a lakale de ko di ko ala ko tan ala kira ko tan Aïdara t'a fɔ dɛ ala y'i kale a bɛ kale ko 5 bɔ kuranɛ kɔnɔ wa shamsi la a ko cogo di wa shamsi wa duhaha ala y'a kale siɲɛ fɔlɔ la kuranɛ kɔnɔ a ko wa shamsi ne ala kalenna tile la min bɛ yeelen bɔ aw ye n tɛ taa yɔrɔ jan quoi parce que n'an ko an bɛ don yen tile yɛrɛ dama étude la ni ala tununnen don i la i b'a ye tile n'a ma jɔ fɛn dɔw kan ni tile kun tɛ an ka ɲɛnamaya la ni tile bana ka bɔ a bɛ min kɛ a yɔrɔ mɔgɔw la ani a bɛ min kɛ sɛnɛ yɛrɛ la an tɛna don o kɔnɔ an b'o to yen mais i mana ala kalentɔ ye ala ka bon dɛ ala ko wa shamsi ne ala kalenna n ka dafɛn tile la wa duha kalenna walaha waati la duha walaha waati ne ala kalenn'o na o tɛ fila ye a ko di wal qamari iza talaha a ko ne ala kalenna kalo la n'a tugura tile la parce que ni tile ma bɔ yen i ti kalo ye o kumana ne ala kalenna kalo la n'a tugura tile nɔfɛ bon kalo yɛrɛ la n'a tugura tile nɔfɛ ni recherche scientifique kuma n'i ye o kan i bɛ ala ye
anga kuma to kan na'am والنهار إذا جلاها ala ko ngale na tile fɛla la Allahu akbar. kuma min na ni a yele bɔra an bɛ tɛmɛ a kan naani na'am والليل إذا يغشاها ne ala kalena sufɛla la nkalena sufɛla la kuma min na ni dibi donna Allahu akbar. والسماء وما بناها wasama'i ne ala kalena kabakolo la وما ayi بناها ne ala kalena kabakolo la Allahu akbar. o y'a wɔɔrɔnan ye a ko cogo di ko wa ma banaha mɔgɔ fɛn min ye kabakolo bila ye ne ala kalenenw na o y'a yɛrɛ ye Allahu akbar. 7 a bɛna mun fɔ parce que kaleni n'i fa ko n kalena ala la ne ni ala cɛ walahi a den ma i b'i labɛn dɛ min bɛna fɔ ni e ma du bila i b'a ta kɛ Tiens, sigatola. Aïdra. Allahu akbar. ala ye kalanko 7 de kɛ sisan Allahu akbar. hali bi a bɛ fɛ ka min fɔ a m'a fɔ fɔlɔ Sigay. Allahu akbar. an karamɔgɔw bi yan Aïdra. kalanko 7 naam والأرض وما طحاها ne ala kalena dugumakolo la min fɛnsɛnnen don nafila kan a n'a fɛnsɛnba Allahu akbar. ونفس وما سواها ne ala kalena nin na ani min y'a dafa Allahu akbar. فألهمها فجورها وتقواها o masa kelen de ye ni yɛrɛ kalan tiɲɛniko la ani ɲɛniko Allahu akbar. قد أفلح من زكاها ala ye nin kaleni bɛɛ kɛ ka na a ye kuma laban ni jumɛn ko kad aflaha Sigay. aw kelen tɛ alijinɛ sɔrɔ lahara o banna Allahu i akbar. karamɔgɔ ka kuma tɛ o bi nɛgɛ de jɔyɔrɔ foyi t'ale yɛrɛ la lahara Sigay. Aïdra. a ninnu na u kana nɛgɛ olu yɛrɛ ta bi kɛ min u t'a dɔn Aïe, e bɛ se ka da karamɔgɔ dɔ la k'o ko ta k'i nata fu la Ayi. walimuso b'i bolo jɛnɛya la dabalijugukɛla Tiɲɛ. hasidi Naam. karamɔgɔ bɛ ka k'e ne ko ala ka hinɛ ka bon a ye nkalon da ala la Subhanallah. Aïdra. Allahu akbar. a ye nkalon da ala la Tiens, yadala. ala ko sisan a ko cogo di قد أفلح من a ko زكاها kad aflaha man Allahu akbar. ko n'a bɛ kunnandi ɲini nin kaleni in bɛɛ kɔfɛ dɛ ko kunnandi de ye maa ye Naam. man زكاها zakaha ni maa min y'a nisaniya Sigay. nin kaleni in bɛɛ kɔfɛ ala ko lahara maa min bɛ alijinɛ min sera k'a nisaniya Allahu akbar. k'a ko ka jɛ ka bɔ mun na Naam. hasidiya Allahu akbar. nafigiya Tiɲɛ. walifɛn dun Naam. bɛnzɛngɔniya galontigɛ Tiɲɛ. seerejugu seereya Naam. n t'i fɛ maa ka don dala ni ne ni n ka denw tɛ tant que ni ma ko ka bɔ nin na seli t'i minɛ sun t'i minɛ Sigay. karamɔgɔw a kun kan ka nin fɔ selilaw fana ye Tiens, sigatola. a ti foyi ɲɛ sa misiri kɔnɔ n'i sara ka nin fɛn o fɛn to i la i ye jarimɛden dafalen ye Sigay. Aïdra. mais nin ma fɔ Aïe, an kɔni ye seli fɔ a ye na seli a ye na seli Naam. mais a ye na seli sariti t'a la Obala. sariti b'a la dɛ Bala. mais alakira ko la yadkhulul jannata Naam. man kana fi jawfihi haramun Sigay. ko maa si ka seli ti minɛ ko i bɛ alijinɛ sɔrɔ ka haramu dɔrɔmɛ to i kɔnɔ Allahu akbar. an kɔnɔ fan bɛɛ mun na Sigay. ka tila k'an jigi da ala ka hinɛ kan Allahu akbar. foyi ka waliden dɔ kasi k'o ta bila i kun ka n'i ka so jɔ k'o ka so ci ka sɔrɔ ka yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ Allahu akbar. an ka kɛlɛ ye ɲini de ye Allahu akbar do. Aïdara y'a dɔ ta a y'a bɔ ta an bɛ karamɔgɔ kelen ɲini a ye mun fɔ ala ma min fɔ kira ma min fɔ an mago b'o dɔrɔn de la Aïe, ote. Aïdra. Allahu akbar. an fɛ segu yan maaba caman tɛmɛna yan Otemana. Sigay. maabaw tɛmɛna sirifilakaw fɛ yan Tiens. maabaw tɛmɛna camunakaw fɛ yan Allahu akbar. maabaw tɛmɛna sosolakaw fɛ yan Tiens. maabaw tɛmɛna jirelakaw fɛ yan maabaw tɛmɛna turelakaw fɛ yan Allahu akbar. giɲɔ alimami kun bɛ yan Sigay. Kumbia.
mais aw ka nin bɛɛ nin maa ba minnu tɛmɛna u denw n'u mɔdenw bɛ yan u ma sa o ayi u ma sa a ye ɲininkali kɛ k'u mɔkɛw n'u faw ta ninnu na ni mun ye siga k'a ɲɛfɔ u ti bɔ misiri kɔnɔ don wa ayi o tɛ u bɛ san bɛɛ sun don wa ayi a bɛɛ ta ninnu na n'a jogo de ye sigi n'a fɛn o fɛn kun ye maalankolon ye ɲansɔrɔw tɔgɔ tununna ɲansɔrɔw denw bɛ maloya u k'a fa tɔgɔ fɔ tiɲɛ siga t'o la a dira an bɛ se k'o bɛɛ olu mansa kuma ma mɛn fɔlɔ an y'a dɔw ye a dɔw ka histoire bi fɔ an ɲɛna o ma mɛn fɔlɔ ayi o ma mɛn an nana yɛlɛmɛ sisan k'a kɛ seli ye ne y'a fɔ i ɲɛna n tɛ dugu tɔgɔ fɔ ala tulo b'a la muso taafɛtigi ye bula min k'a yɛrɛ faga yanni dugu ka jɛ silamɛ tɛ dɛ k'a den ma sɔrɔ so a ye bula de min ka sa yanni dugu ka jɛ muso taafɛtigi mɛ selilaw ko di n'i mago bɛ joli la ka taa abattoir la i mago tɛ joli la i mago bɛ dignité de la lamɔ min b'aw fa ka so nin bɛɛ banna bamanan tun bɛ segu yan a dulɔmi yɔrɔw dɔnnen don u b'u min fo i b'u sɛnsɛn mɛ a y'u ka histoire lajɛ bamanan sɛbɛ sara u ma jɛnɛya kɛ fiyewu ko faden to don a ye ɲininkali kɛ ɲamakalaw bi yan siyaw b'an fɛ mali kɔnɔ yan ni bi yɛlɛmɛni tɛ u ka siya si tɛ koro dun ko nɛnfila b'a da k'u kana na fila fɔ misiri kɔnɔ mɔgɔw tɛ dɛ la ko an kana na fila fɔ anw tɛ koro mɛ anw ye kuranɛ durusi kabini an san fila mɛ anw bɛ kɛmɛ fɔ an b'a fɔ karamɔgɔw n'i y'a mɛn karamɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka nafa don ta don siga t'a la ni karamɔgɔ ma nafa don kunfin ka fisa ye silamɛya nana éducation k'an jogo ɲɛ k'an lamɔ siga t'a la mɛ a yɛlɛmɛna bi ko i k'i sago kɛ ko i ka safurulayi fɔ kulɔlaw siɲɛ 11 ala bɛ yafa i ma mɛ walimuso b'a bolo a denw bɛ ka wolo wali du kɔnɔ siga t'a la ko a bɛ ka safurulayi fɔ u y'a janfa dɛ siga t'a la karamɔgɔkɛ min bɛ ka nin fɔ ko ninnu u tɛ foyi dɔn u b'a gɛlɛya ala ka hinɛ de ka bon a ma nkalon tigɛ dɛ aw k'a muso tigɛ bani ne y'a dɔn ko a muso b'aw fɛn o fɛn bolo n'a ye mankan kɛ a fɔ a ye ko i yɛrɛ bɛ ka k'a sago furula ye wuli k'a fɔ alimami i ka misiri welela i muso b'a bolo nka sabali parce que a bɛ ka k'a sago furula ye kɛ a bɛ sɔli kira kan n'a m'a ka misiri bila dɔ kɔni bɛ sa mɛ ale ko a sago furula ye b'a ban ale ta tigɛra o man ɲɛ mɛ walita bɛ mɔgɔw bolo a sago furula ye b'o ban mɛ a t'ale ta ban t'i ci fɛ a y'ala janfa ala ye nin kalanni bɛ kuranɛ de ye nin ala ko cogo di mɔgɔ de kunna jara man zakaha maa min y'a ni ko k'a jɛ ka saniya ka ni saniya ni cɛnni tɛ don alijinɛ na ala tɛ sɔn wa kad khaba man dassa a ko maa bɛɛ bɔnɛna k'i to misiri kɔnɔ man dassaha maa min y'a ni ɲagami wale jugu la an ka kɛlɛ ye nin dama de ye k'a fɔ karamɔgɔ ye tiɲɛ don a ye seli min fɔ aw ta tɛ ko ye ala de y'a fɔ mɛ a k'a dɔn ala ko fɛn dɔ bɛ seli tiɲɛ a y'o fana fɔ selilaw ye anw bɛ degun min na jamana in kɔnɔ yan bi jaba ni dunkojugu tɛ dɔ bɛ fanga ta bi a yɛrɛ ni ala cɛ a bɛ nɔmɛ don min na sɛ tɛ tobi u ka so
o nomene ma sangelen bo buga ka Mercedes sanga di akanu nyoma akanu nyomuso ma villa mu gambi soro bolo abuga ka mundu faso na volote mali be be mi ngono dedu fo duma u ya bere du sigatala on ba fo de o mu tadu ya ndade Allahu akbar wani ya dun nala ma bui kono yinyana aba bui kono janame na wa ide umba ye fana wallahi chani kala be mo juguyara ide umba ye wa ma o ma nyana ide umba ye wa kana abuhuma salihan ajra o be qur'ana kono ya ba kono de ma foyi ke ku fa kungai ala ko mbi njando de Allahu akbar vraiment akadne ninunga ke seku sigatala Mauludu toko de do mais anga gere ñona anga ñoo hinemne Allahu akbar anga yafa ñoma ñoo de fo demsewi Allah yafo aya jija akana on la degi ay Allahu akbar ko cena on bulu sige on do se ka kangosa mais aw kana so akake an yi ay ñomine Allahu akbar libani nay ñomine islamiyate de ay misri datu ala bi hine ana sigatala bembi yoro ala ka hine be sigatola ajra yadullahi ma'al jamaa ala ka deme abi jama bene fe hal na ko alati Allahu akbar jena ya lahara o ya dama ko re sigatola bembali du o esegu bomanan dale ngoro ko tomodo aslame o bende ninke sigatala nin jama min sigile flaya aka do ka drome ni duru sini u bina fo ay million joli de dépensera mo bismillah ni mo reswalla o kacha Allahu akbar kelenya de bake badenya de bake Allahu akbar et ces dollars dobiso la o de farala nyonga kansikia sigatola segu nin dugukolo ala de ya barka segu dugukolo ala de ya barka de Allahu akbar oje islamaya ma barka de ama barka ni islamaya ye de ay make makungo ba kumbi ya ndangolo ko kumbe segu ya wa so misiri taya sigatala ajra Allahu akbar ala ko tangun taya mais fo ka diɲɛ wuli da mɔnzɔn ka histoire bi kalan école la o bɛ kɛ o kɔfɛ silamɛya nana o y'a tɔ bonya ka taa fɛ Allahu akbar silamɛya dama tɛ silamɛya ni dɔɔni nana segu ya dɔɔnibaa sɛbɛ u bi yan u kun bi yan u bi yan Allahu akbar kɛnɛ kan Allahu akbar an ka sous-région caman bɛ yen ni min ma kalan kɛ o karamɔgɔ ma kalan kɛ o ka dɔgɔ sigatola o ka dɔgɔ Allahu akbar n bɛ fɛ k'a fɔ segu dugukolo ala y'a bonya dɛ ani ŋanaw ti ban sigatala Allahu akbar o la a k'a dɔn an bɛ nin sigi min kɛ yan nin waatinin dɔrɔn nin y'an ka seereya de ye ala ɲɛkɔrɔ lahara Allahu akbar yɔrɔ si tɛ yen ko baraji bɛ sɔrɔ o la ka tɛmɛ nin kɛnɛ in kan Allahu akbar Haidara ka kɛnɛ ma dɛ ala ka ko bi fɔ yɔrɔ min na ala ta bi fɔ mɔgɔw ye yɔrɔ min na o de ka bon ala ka kɛnɛ bɛɛ ye a bɛɛ sigatala kira sɔrɔ silam don dɔ la a nana misiri kɔnɔ a y'a sɔrɔ jamakulu fila bɛ yen dɔw bɛ zikiru la la ilaha illallah la ilaha illallah o ye zikiru dɔ ye zikiru ka ca a nana dɔw sɔrɔ olu bɛ ka mɔgɔw kalan kira ko n bɛ fɔlɔ jeni na nin fila la u bɛɛ wulila k'u jɔ kira m'a dɔn a bɛ sin yɔrɔ min na parce que gurupu fila bɛɛ bɛ yen a hakili y'a d'a ma ko n bɛ sin minnu filɛ ka ala ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw kalan n bɛ sin karamɔgɔ ninnu na li anni bu'istu mu'allima ala ye ni muhamadu ci de ko n ka mɔgɔw kalan o tuma na kalan bɛ yɔrɔ min na n bɛ taa yen mana n bɛ fɛ k'a fɔ an bɛ nin waatinin minnu ta nin ye barika de ye jamana ma dugu ma dugawu minnu bɛ kɛ yan fana a yɛrɛw kama ala t'i sɔn a ka bi parce que ala tɛ an ka dugawu minɛ ko an ka kɔlɔsi juru ka jan non nkalon don nkalonfin
ala t'an ka dugawu minɛ ko an b'o si ka jan firawuna tɛ kun bɛ meleke ka bila a sen kan siga t'o la ala t'an ka dugawu minɛ ko jalamugu b'a ŋun na Abu Lahabi ka jalamugu maa si tɛ se k'a meleke bi ayi i tɛ se Allahu akbar mais ala b'an ka dugawu minɛ ko faama dɔw bɛ yan u ma fanga kɛ maa dɔgɔyala ye k'u yɛrɛ jira Allahu akbar u ma fanga kɛ ka fantanw tɔni Allahu akbar ajira ala b'an ka dugawu minɛ ko muso dɔw bɛ yan hali n'u tiɲɛnen don u wulila ka jɔ bi layidu bi u ni ala cɛ u t'u ka taafe bolo fɔni cɛni sira ka kun ala b'o musow dɔn yan siga t'o la Allahu akbar ala bɛ musow yɛrɛ dɔn yan kabini ala k'u da olu ma jɛnɛya kɛ u bɛ yan ayi Allahu akbar o ye tiɲɛ caman cɛw bɛ yan minnu ma jɛnɛya kɛ fiyewu Allahu akbar cɛw bɛ yan fana minnu tuubira layidu b'u ni ala cɛ fo k'u sa u ti jɛnɛya kɛ ni commerçants bɛ yan minnu bɛ ka jigi tugu ji jukɔrɔ ani kɛnɛ kan Allahu akbar nin jama in mana fara ɲɔgɔn kan dugawu min bɛ kɛ a ti bɛn olu de kama siga t'o la ajira mais anw kɔni de bɛ ye an n'an ka bazɛnbaw an'an ka kɔlɔsiw an'an ka kuranɛw anw de bɛ ye mais tiɲɛ dɔɔnin don el haqa'iqu daqa'iq ajira ala ka fɛnbaw ka misɛn de u bɛ dugu ma u bɛ dugu ma kira sigilen don dɔ la sallallahu alaihi wasallam an b'an karamɔgɔ dugu de la cɛ dɔ donna Allahu akbar a dasi ɲagasalen don kunsigi bɛɛ ɲagasalen don gɔngɔnw ni kalakalaw kɛn bɛ ka kunsigi fa a ka samara a kɛn bɛ ka samara sen fila bɔ k'o don a kɛrɛ la a donna maa ma bɔ a duguma kalama a y'i sigi jama kɛrɛfɛ kɔfɛ a m'i kari ka na ɲɛfɛ la a y'i to kɔfɛ parce que ale y'a yɛrɛ jate kɔfɛ maa ye olu bɛ ten de kira yɛlɛmɛ a ko walahi mɔgɔw donna yan maa mago ma k'u don dɔ la u bɔra maa mago ma kɛ u bɔtɔ la a ko nka n'u ko ala ma n ti si ni nin ma kɛ ko ala b'a kɛ subhanallah ajira Allahu akbar dulokiba in tɛ o ayi o ko tɛ bazɛn in tɛ Allahu akbar non kira ka sahaba dɔw sara hali u ma kulusi sɔrɔ jango duloki Allahu akbar kira ka sahaba dɔw sallallahu alaihi wasallam ni saga fagara ɲɔgɔmɛ fagara u b'o wolo de tigɛ k'o daji ka sɔrɔ k'o kuru ka bɛn u yɛrɛ ma camancɛ ma k'a siri ni juru ye jurukisɛ ye o de tun y'u ka fini ye duloki t'u kan na k'a daminɛ kunbere la fɔ dugu ma foyi tɛ yen o de la an ka alimamiw y'a fɔ misiri kɔnɔ o don ko muso cɛw ka kɔfɛ aran ani musow ka aran fɔlɔ ɲɛfɛ ko ni seli bɛ kɛ ko ni a fɔra la kɔrɔ n'an y'an kunbere minɛ ko muso minnu kun bɛ cɛw la k'u k'u kunkolo to ten ni alimami ko samiya lahu liman hamida ko musow kana girin ka wuli u k'a to fɔ waati dɔ ka kɛ u ka sɔrɔ ka wuli ka tugu alimami nɔfɛ munna parce que sahaba ninnu duloki t'u fɛ wolojala don wolojalantigi mana biri cɛ birilen Allahu akbar ajira Allahu akbar cɛ birilen maa min b'a kɔfɛ n'i m'i kun suli a ma nɔgɔn dɛ nin ye kira ka sahabaw de ye duloki yɛrɛ t'u fɛ mais anw bɛ waso yan anw ka maabaya ye dulokiw de ye anw ka maabayaw ye fugulabaw ni kɔlɔsiw de ye mais kira ka sahabaw bɛ yen minnu sara u sabali kira k'u ti jeni fo ka t'u sa u ma fini sɔrɔ ka dugu yɛrɛ kan na a dɔw sara finitigi dɔw sara n'i y'a ka fini kɛ k'a kunkolo datugu a senw bɛ bɔ n'i y'a kɛ k'a senw datugu a kunkolo bɛ bɔ u bɛ fɛ k'a su don kira ko non ko a ye senyanfa fɛn dɔrɔn ni sadiri ɲɛfɛla in n'o sera ka datugu dɔrɔn k'a ka ɲi k'a y'u su don ten olu de ye ala ka jɔnbaw ye an ka misiriw filɛ sunako kuma bɛ se ka fɔ anw fɛ yan suna jeni bɛ suna kan yan wa an b'a dɔw kan suna de ka ca a bɛɛ tɛ se ka kɛ
doni samara ye sini segu juma misiri bala Allahu akbar ni bere ma bo sigatola atukila mais ayu ɲininka kɛ kira ka suna kun ye jumɛn kira delila ka sabara bɔ ka seli diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ma deli ka kɛ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a selitɔ ma sabara bɔ a bɛ seli ni sabara de sahaba bɛɛ bɛ seli a kɔfɛ ni sabara de Allahu akbar Kulibali mais kira ko misiriw bɛna kɛ Kaisara masakɛso ye an ka misiriw parla min kɛ an bɛɛ ma ban suna na an banna la i yɛrɛ mana se misiri da la i jaabi tigɛ fɔlɔ sigatola ka don ni sabara ye i b'a bɔ kabini hir sigatola kira ka suna bila la parce que misiriw parla Allahu akbar ala kira ka misiri kɔnɔ dɛbɛ ma deli ka da ye i bɛ seli dugukolo jala de kan mais kira yɛrɛ ka misiri kɔnɔ bɛlɛ de bɛ yen a bɛ seli bɛlɛ de kan fo ka taa kira fatu bɛlɛ de bɛ yen ni san nana k'a to seli la u ko ni kira y'a te turu n'a wulila i bɛ bɔgɔji jigintɔ y'a te fɛ bɔgɔji parce que misiri bi don sebe faraw de b'a la ndamaro fɛrɛw fara a bɛ fara kɔni dɔn ndamaro bolo o de kelen bɛ k'a ka misiri bili sanji bi jigin misiri kɔnɔ maabaw bɔra o misiri de kɔnɔ ala ɲɛ siranyɛnɛw bɔra yen ala ka waliyuw bɔra yen kutubuw bɔra o misiri de kɔnɔ dɛbɛ ma deli ka da ye u bɛ seli duguma de o de la o ladegeli kama i b'an balima siyaw ye turuba b'u bolo bɔgɔkurunin dɔ b'u ka dufaw kɔnɔ ni siya mɔgɔw bɛ seli u b'o bɔ ka bila ɲɛfɛ ko komi kira tɛ ma turu foyi ka bɔgɔ kɔ k'olu yɛrɛ b'u te turu bɔgɔ kan u b'u kunna ka yaala alors ne fɛ ka min fɔ dɔrɔn sira in bɛɛ bilala pour que kunfin kana yɛrɛ tromper anw ni bazɛn ba la ko nin de ye ala ka mɔgɔ ye galo don jalamuguba ko nin de ye ala ka mɔgɔ ye galo don bozi b'a kan ko nin de ye ala galo don yecogo tɛ ala ka mɔgɔ ye jogo de ye ala ka mɔgɔ ye jogo galo don a kalannen don mun na e ko ye kuranɛ kalan n'a ye kuranɛ kalan ni kuranɛ jogo ma y'a la firaw ne ka kusa ye anw bɛ min bi karamɔgɔ bɛɛ mamutura ko hasidiya feerela karamɔgɔ ma a yɛrɛ sɔnna k'aw kun don o kɔrɔ hasidi bɛ don alijinɛ na a tɛ don karamɔgɔw kunfinw b'aw de filɛ ni kunfinw y'a ye k'a yɛrɛw tɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ tigɛ aw la a bɛ min fɔ u dan don o yɛrɛ la fo n'u mago min b'a la bilahi kumana n bɛ fɛ ka min fɔ yan nin kɛnɛ in kan fɛn o fɛn b'an dɛmɛ an ka bɛn jogo a y'a janto a ka mara jogo la kira de y'a fɔ la yadkhulul jannata sayyi'u milka ko maa o maa ye mara jugu kɛ ala ye alijinɛ haramu i ma sa misiri kɔnɔ sa ye mais i denmuso bɛ bɔ i b'a kalama sufɛ a ti don ɛri la i b'a kalama a kɛlen bɛ ka finiw don min bɛ wali cɛw fitinɛ i b'a kalama e jɛnen bɛ n'o ye e yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ misiri bi b'i kan lahara i bi jɛni i den kama ne ka kuma tɛ dɛ kira de ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw bɛɛ ye bagangɛnɛ de ye wa lahara aw kelen tɛ siratu tigɛ fo ala k'a ɲininka i y'i denw mara cogo di i denw mara cogo di a y'an karamɔgɔw ɲininka seli t'i kisi dɛ n'i ka mara tiɲɛna dɔrɔn i bɛ t'i ka mara ka jahanama kɔnɔ o la taziru waziratun wizra ukhra ko lahara maa ti minɛ maa ka jurumu na o ye kuranɛ de ye sɔsɔli t'o la o ye tiɲɛ dɛ mais ne ye n den wolo k'a bila ka taa walimusow tigɛ ne yɛrɛ b'a kalama ɲɛ b'a la o tɛ maa ka jurumu i ka lamɔnkojuguya jurumu o ye e yɛrɛ de ta ye i denmusow bila ka taa mɔgɔw fitinɛ k'u b'u hakili kan o jurumu t'i denmuso ka jurumu ye dɛ i ka lamɔbaliya jugu lamɔcogo jugu o jurumu de dir'i ma o tuma na waziratu wizra ukhra t'o la dɛ o y'i ka jurumu yɛrɛ ye ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko an k'an yɛrɛ kisi a n'an balimaw wa ahliikumun naara ko an k'an yɛrɛ kisi tasuma ma k'an ka maradenw kisi tasuma ma an somɔgɔw
ani mami reste la celibini femme i denw bɛ babila janya na ko silamɛya ko an jigi b'a ko ala bi yafa oui parce que a tɛ ka kɛ la wallahi mun an bɛ min fɔ Segu ye dugu ye n y'a fɔ kabini n ka kuma daminɛ na ala ye barika don dugu in na siga t'a la mais min bɛ ɲini karamɔgɔw fɛ sisan minnu tɛmɛna an ka diɲɛ olu kɔ an kana sɛtanɛ sago d'a ma an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Segu nin dugu in kan ka kɛ taamasiyɛn de ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ kutubuw bɔra yan ala ɲɛsiranya sɛbɛ-sɛbɛw bɔra Segu yan hali n'a ma k'u ye an k'an k'u ladege an ka fara ɲɔgɔn kan ni dusukun ye fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn embrasser tɛ o dusukun ni dusukun tiɲɛna i ka ko tiɲɛna dɛ o de la an bɛ san 100 kɛ kaliwa la tile 40 kalo 20 i bɛ kaliwa la wa i bɛ bɔ fana i bɛ fɛ min ka ɲɛ a bɛ tiɲɛ ka taa fɛ siga t'o la ala tɔgɔ ka ɲi dɛ e de man ɲi ni dusukun tiɲɛna dɔrɔn kana ala wele bilen min b'an ka nin dama don o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in ye Mali an faso ye yan de ye koyi an faso ye yan ye an k'an ka dugawu kɛ Mali ye an faso ye an bɛ dugawu min kɛ Mali ye dugawu in jɛlen don kojugu ala b'a dɔn a bɛ bɔ an dusukun na an b'a kɛ ko an ka jamana don an ta don maa mana n'a ye mais a kɛra cogo o cogo don bɛɛ n'a kibaru don i bɛ waati o waati la faama dɔ bɛ yen u y'an ka dɔnnibaaba dɔ ɲininka ko n'ala ye dugawu jaabi d'i ma ko i b'a kɛ jeni ye u ye karamɔgɔ min ɲininka faamaw de y'a minɛ k'a don kaso la k'a bugɔ a ka kalanden nana bɔ a ye o ye diɲɛ sɔrɔ ka na bɔ a ye kaso la a ma karamɔgɔ yelen dɔn tellement que a bugɔra fo k'a ɲɛ bɛ funu kalanden yɛrɛ filila karamɔgɔ ma a ɲɛ da tiɲɛ kojugu fɛ lajarabi bi silamɛ sɔrɔ lajarabi bi silamɛ sɔrɔ ala k'an kisi mais o karamɔgɔkɛ in bɔlen kaso la u ko n'ala ye dugawu jaabi d'i ma i b'a kɛ jeni ye a ko walahi n'ala ko ne ma ko ne ka dugawu kelen kɛ ko a bi sɔn n b'a k'an ka faama ye ka kɛ faama ye wa a ko ɔhɔ o ko mun na a ko parce que n b'a fɔ ala faama tile ni faama tilenna ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ taa kaso la bilen ni faama tilenna jamana denw bɛ lafiya o la an bɛ dugawu min k'an ka faamaw ye a dugawu jɛlen don anw tɛ karamɔgɔ ye min ka papiye sɛbɛnna ka taa di u ma non anw tɛ tɛrɛ ɲini u fɛ an ma siyɔrɔ ɲini u fɛ ayi an nata bɛ ala kelen de kan a ka dabɛji tɛ o la an bɛ dugawu min k'an ka faamaw ye a jɛlen don mɔgɔ bɛ dimi faama kɔrɔ de n ko a ka nin kɛ n ye a ma sɔn ne ka demande ma s'u ma olu tɛ dɛ kabini Mali dugukolo dala kabini n ye ko dɔn faama ma Mali mara a tɛ yen a tɛ président a tɛ ministre la a tɛ chef de travail la directeur ko t'a la a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne Hayidara mako kelen ma s'i ma fɔlɔ ni faso mako tɛ a ma kɛ ah oui a ma kɛ o a ma kɛ i bɛ faamaba dɔn wa min ko ne ma se ma o de ye faamaba yɛrɛ ye siga t'o la Hayidara ayi a ma kɛ waritigiw fara kan Mali dugukolo kan cɛ si tɛ yan ko ala ye dɔrɔmɛ 5 d'i ma ko Hayidara delila k'a f'i ye mɔgɔ bɛ dɔrɔmɛ na ala t'i sɔn ala t'i sɔn nin kɛnɛ in kan n bɛ ansaruw fo olu de ka cɛsiri n'u ka nafolo o y'an sigiya bi n b'u fo mais ne n'u ye ɲɔgɔn dɔn a bɛ san 40 bɔ sa o a cɛ t'u la muso t'u la min bɛ se k'a fɔ don dɔ la Hayidara ko ne ma ko nin gɛlɛyara ma a tɛ
n'a gɛlɛyara ma n b'a fɔ setigi de n t'a fɔ e ye. Subhanallah. Abani. Allahu Akbar. Non. O de la. Anw y'an ka ɲɛnɛmaya kɛ ka se bi ma Mali kɔnɔ yan. Fanga si mana diɲɛ na. Ko Hayidara ka dɔgɔyalima ser'i ma ou bien Hayidara y'i kɛlɛ a ma kɛ. O ma kɛ. Allahu Akbar. Nka an ti tɛgɛrɛ fɔ faama si ye nkalon kan. Allahu Akbar o tɛ kɛ. Abada. Allahu Akbar. N'i ye min kɛ n'a ɲɛna an b'i fo k'a yir'i la nin ɲɛna. Tiɲɛ siga t'o la. N'an ye fili min y'i la n'i ye sira d'an ma an bɛ taa ɲɛ f'u ye. N'i ma sira d'an ma an bɛ kuma i fɛ yɔrɔ jan fɛ. Tiɲɛ. I b'a mɛn. Allahu Akbar o ye tiɲɛ. Zamzami. Allahu Akbar. Karamɔgɔw kan ka kɛ ten. Tiɲɛ. O de la ne y'a fɔ karamɔgɔw ye. Ala y'an bila yɔrɔ min na an ka to yen. Allahu Akbar o ye tiɲɛ. Adama bɛ na. Adama somɔgɔw ka kɛnɛ i bisimila. Tiɲɛ. Dɔwɛrɛ tɔgɔ ye di. RPM bɛ na. An b'a fɔ i bisimila somɔgɔw ka kɛnɛ. Sinidi bɛ na. N bɛ fɛ k'a fɔ politiki tɔn fɛn o fɛn mana na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Mais anw ye karamɔgɔw ye Ala y'an bila yɔrɔ min na o ye ko anw ye bɛɛ ta ye. Voilà. Anw ye bɛɛ ta ye. O la a man kan anw ka mɔgɔ kelen ta faso kɔnɔ mɔgɔw cɛ la ko an b'e de tɛ ka tɔw to yen. O tɛ karamɔgɔ jɔyɔrɔ ye dɛ. Ne hakili la. Voilà. Zamzamiu. Ne hakili la. Allahu Akbar o ye tiɲɛ. Anw bi yen de. Tiɲɛ. Anw b'an bolo kɔrɔta dafɛn tɛ se k'a jigin. Anw tɛ politiki tɔn dɔn tɔnbaw la. Min ma se anw ma ani min ma sigi. Allahu Akbar o ye tiɲɛ. Mais kabini Ala k'an da ne ma layidu ta dafɛn dɔ ye. Ko n bɛ voter e ye. La. Allahu Akbar. Mais a y'u ɲininka dɔ ka bɔ ka kuma ko n y'a fɔ ale ye n bɛ voter. Bilahi aliyul azim. O t'anw jɔyɔrɔ ye. Ni ne bɛ voter ye ne kan ka voter ye cogo min na ne b'o dɔn. Mais ne tɛ taa n sigi arajo la n t'o fɔ wa n t'a f'u yɛrɛ ye. Allahu Akbar Hayidara. O t'u la dɛ. Siga t'a la. Ne fɛ karamɔgɔw ka kɛ ten. Ala y'an bila yɔrɔ min na an ka to yen. Anw ye bɛɛ ka mɔgɔ ye. Siga t'a la. N'a gɛlɛyara anw de bɛna deli kɛ. Allahu Akbar bɛ kɛ. Anw de b'a fɔ a ye bɛn anw de b'a fɔ a ye kɛ kelen ye mais n'anw ye dɔ ta ka dɔ bila Ala k'an kisi anw bɛ se ka kuma sini. An tɛ kuma a man da de. Non min ye miliyɔn kɛmɛ d'i ma min ye miliyɔn kelen d'i ma min ye 5000 d'i ma a bɛɛ barika da Ala k'a bɛɛ sara mais kana ɲini jugu bɔ ye parce que Ala m'i bila ye alimami ma ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ye anw y'o de fɔ mais an b'an faso fɛ Mali an bɛ dugawu kɛ Mali ye su fɛ tile fɛ an bɛ dugawu kɛ Mali ye o don dɔw ka kuma cɛ ka jugu dɔɔni o ko ne ma ko Hayidara n'i ma nin fɔ i ka mɔgɔw ye u ka nin fana dabila k'o man ɲi dɛ n ko n ka mɔgɔw ye jɔn ye ko faamaw parce que comme n bɛ dugawu min kɛ jamana ye ko n ka mɔgɔw n ka mɔgɔw do kɛ an bɛɛ ka mɔgɔw tɛ yan an bɛɛ ta don mais n'u an ka mɔgɔw do sira min kan olu bɛ sira min miiri o tɛna ni faama cɛ dɛ ayi minnu bɛ a y'u ɲininka u ka mugan bɔnna kelen u kana nɔfɛ n b'a se k'u Allahu Akbar Kulibali mais an bɛ dugawu k'u ye ŋaniya min b'u ma ko ka Mali lafiya ka Mali taa ɲɛ n'o de b'u bolo Ala k'u dɛmɛ o la amin Ala sɔn u ko ka sonbaw minɛ u y'a fɔ minnu ye faso nafolo da u kɔnɔ ko k'a sama ka bɔ an y'u bolo kɔrɔta o la an b'u kɔfɛ o la siga t'a la an ka jamana fana a kɛra i n'a fɔ tiyatiri bɔ jamana nin jamana ba in k'a kɛ malangolo yɔrɔ ye den minnu ma wolo fɔlɔ olu bɛ ka k'u mɔkɛw neni Allahu Akbar Hayidara Allahu Akbar faama minnu bɛ yen bi u ko dansigira o la u y'a fɔ ko o banna Allahu Akbar n'i y'a kɛ k'i to yɔrɔ wɛrɛ n'o tɛ n'i y'a kɛ Mali kɔnɔ yan i n'a dɔn k'u ye ko dɔ kɛ siga t'o la an b'u fo o la Allahu Akbar ni faama tɛ yen jamana tɛ yen o siga t'o la ne y'o f'u ye a mɛnna o walahi y'a fɔ ne y'o f'u ye a mɛnna wolodenninw bɛ ka bangebaaw de neni ko diinɛ tɔgɔ k'a b'o la fana
politique mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn neni ka mɔgɔ dɔw sara u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kɔrɔ neni mais jamana bɛ se ka taa ta cogo di an tɛ taa ta ni faamaw sɔrɔla bi min kɔni bɛɛ bɛ dabila ka jamana bonya segin a cogo kɔrɔ la an bɛ dugawu k'olu ye siga t'o la o bɛ kɛ an bɛ dugawu k'olu ye mais an ye min f'u fana ye an bɛ segin o de kan anw ka kuma ye jumɛn ye ala k'aw dɛmɛ a ye taa fɛ mais a ye ni mɔgɔw ka kuma a ni mɔgɔw ka kuma min bɛ ɲɛ o ka ɲɛ ni min tɛ ɲɛ a y'a f'u ye a nin tɛ ɲɛ nin sanga in na an t'a kɛ tan wa an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan a ni mɔgɔw ka kuma ni mɔgɔw kumana a bɛ ɲɔgɔn faamu anw y'o de fɔ wa an bɛ segin o de kan wa anw bɛ to o de kan a ni mɔgɔw ka kuma ala ka Mali kisi amin ala ka Mali kisi amin n b'a fɔ gouverneur ye an bɛ dugawu kɛ Mali ye dɛ wallahi a bɛ kɛ ale ɲɛ t'an na mais ala y'an seere an t'i sigi yɔrɔ si n'an ma dugawu kɛrɛnkɛrɛn nin faso in ye siga t'a la an b'a kɛ mais an bɛ dugawu min kɛ Mali an b'a k'an yɛrɛ ye dɛ siga t'o la ni jamana bɛ hɛrɛ la an bɛɛ b'a la dɛ mais ala k'an bɛɛ kisi ala kana tɔɔrɔ se jamana ma a ti fɔ maa kɔ dɛ kumana an bɛɛ ka dugawu kɛ Mali ye an ka karinɛ kalanmusow an b'u fo u sara bɛ ala bolo silamɛ tɔnmuso fɛn o fɛn bɛ Segu yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye an karamɔgɔ minnu bɛ yan an ka waliyusodaw an ka foli bɛ a bɛɛ ye a bɛɛ y'an bonya Segu yan ne tɛ se ka foyi fɔ fo ka dugawu kɛ Segu ye ala ka hɛrɛ kɛ Segu ye u ka garibu jalani de ye ne ye nka u y'u ka garibu bonya Segukaw sara bɛ ala bolo mais n'an sera ka bɛn ka koba dɔ organiser Segu yan hali k'a da mawuludu général ma n'an sera ka fanga dɔw la don dɔ la Segu b'a fɔ alhamdulilayi dɛ dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la mais n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ne tun ye walanda min daminɛ walahi alakira sɔlɔ salam hɛri kɛli ye ɲininkali min kɛ Abu Sufyan na alakira la pour que k'a dɔn diinɛ in yɛrɛ sigilen bɛ min kan mais kuma janyana an karamɔgɔ minnu kumana o yɛrɛ de ye mawuludu ye dakurunya fitinin fila min sɔrɔla peut-être n'ala ye sini jira an na comme an b'a fɔ gouverneur ye tile ka bon sisan k'a fɔ an bɛna mɔgɔw bila tile kɔrɔ dugawu kalan na vraiment an yɛrɛ siranna o ɲɛ an y'a ɲini Segukaw fɛ an ka dugawu kalan bila sufɛla la sini sufɛ an kana dugawu kalan kɛ mais mɔgɔ dama min sera yan kana mobiliw yira an na kana denw yira an na ko salo dugawu kalan na ala ye nin kɛ u ye ŋaniya siri u y'a sɔrɔ ala b'a dɔn a ka ca an ye tilefɛla bɔ a la tile ɲɛsiranɲɛ kama kumana an bɛ fɛ k'a kɛ sufɛla ye joona an b'o bonya di an ka gouverneur ma a n'an ka dugutigiw ni maires an y'a bila sufɛla la tile ɲɛsiranɲɛ de kama ni su kora dɔrɔn an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'a kɛ ko teliman ye ka dugawu kɛ ka sɔrɔ k'a fatiya ta o kumana ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw sutura ala ka sini yira an na ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya an ka kerecɛnso fila an ka foli b'u ye u ye wele jaabi k'an bonya ayiwa gouverneur yɛrɛ ka taa se Dukure ma u y'an bonya kosɛbɛ ayiwa Sidi Dukure misiw nana ayiwa fɛn caman nana ayiwa an b'u fo ala k'u sara ka taa se an ka minisiri ka cidenw ma u bolow bɔra fo Bamako de ka na minisiri ka ci lase an fɛ yan o kumana an bɛ dugawu kɛ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نكوي أني سيغو كبه أفريل كالو مسام بافلا أني مغا أني ناني سيغو مولودون بلابين سانغوسا جميعتول أنصار دين على تغيالا وكان سنومانبا ودي kunye hakila karamɔgɔ bɔra ka kuma minnu fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn o la ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye ka ladɔnniya k'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Stade Sori Ibrahim Konaji o kɔnɔna na aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la yɔrɔ korona jama fara kɔnɔna na ka kɔkana bɛɛ lajɛlen fa
étranger un tara ka labo wasa mo be se ka bara nunu ye chuga munna ka keni ukando lanchi teremba mimbe o be ka labara amba nyina ala fe ya rabbi nyina taw kara here la chugo mi samareta ala ko irana ka foli ni wala nyman don taka nyesi au be ma o fenfe kuma kan laje maliko no maliko ka doke ala ka sigida were ira anna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي